ko aw bisimila sariya blon kono Cherifla jabaran soka sariya blon min ni andona kono ani sariya domogo bena wala sa kungo min be mogo dala deku ni fili min be anw sengoro sariya donbaliya la wala sa ka se ko deku ko wuli ko boyi anga mawlele be ambolo koro ola be ni oye monsieur Yakuba Zavin Dumia ale maire adjoint Farabana mairie la Faraba mairie la ni obe kati mara kono kati cercle kono ale mairie min ga bara nya sinu sigida la kana foka tabla dukulu ko nyana bolma o bi haklina o titali ke do reka o ye dukulu ko ye dukulu nyana boli malila anga maire la ka o joro ye moye akonnana nango bi ko dukulu amba fo ko maire la ka o ame jigula amba fo ko maire de abe firige bagay o maire o joro ye jumay dukulu ko yere nyana bol la mali kono ni ala sona jemka abe o de kabi ananga maire do collaborateur d'avocat fanando o ko rabe sharia ndo ko sebe monsieur le maire nyamma ba nte ye maire ka bo nte bismillahir rahmanir rahim sundara mi fo ne ye maire ka bo Cakadougou Faraba commune rurale de Cakadougou Faraba ni maire adjoint donc fana ye collaborateur avocat na bara benendo oma. D'accord monsieur le maire anga bisiki la gestion du foncier au Mali, responsabilité des collectivités, plus précisément les maires. Bon, anga do koloko nyana boli Mali kono, o okumu kono, Django Kalfa Minkelno, maire la kaula, bisiki, mimboka, amba feka don ça, monsieur le maire, do kolo ere jontai, à qui appartient la terre? Ok, merci beaucoup Suntara. Mifo, ika yingali jarani. Ni ɲininkali kɛ ko dugukolo ye jɔn ta ye dugukolo d'abord dugukolo ye ala ta de donc o ye kuma gɛlɛma ye donc n'o y'an bɛɛ dan ka dugukoloba in da k'a fɛrɛ donc mais dugukolo jɔn de fɔlɔfɔlɔ ta ye dugukolo ye jamana kɔnɔ jamana état ta de ye dugukolo ye la terre appartient à l'état o b'o de fɔ ko dugukolo ye fanga ta ye donc fanga o dugukolo olu kilalen don tagabolo caman na o dugukolo ni état ta bɔra la dugukolo bɛna dugu sigibaga fɔlɔ n'a bɛ fɔ o ma ko droit coutumier donc dugukolo fana ye olu ta ye mais état ka dugukolo ninnu kilalen don wɔɔrɔ fila la n'a bɛ fɔ fɔlɔ ma patrimoine immobilier c'est-à-dire de l'état c'est-à-dire dugukolo wɔɔrɔ dɔw bɛ yen c'est-à-dire a bɛ fɔ olu ma olu ye je ne sais pas n bɛna fɔ tubabukan bamanankan na cogo min na dugukolo minnu ye jamana ta ye voilà dugukolo dɔw ye jamana ta ye donc olu dugukolo bɛɛ ye jamana ta ye a bɛɛ ye jamana ta ye maintenant jamana ta in a bɛ fɔ yɔrɔ dɔw ma ko patrimoine les droits patrimoine immobilier de l'état donc patrimoine n'o ye patrimoine public patrimoine public de do voilà jamana min ye jamana ta ye kɛrɛnkɛrɛnna min ye jamana ta ye kɛrɛnkɛrɛnna ani a kɛnɛrɛ ta min fana bɛ jamana bolo ani patrimoine immobilier patrimoine privé immobilier de l'état donc o fana o ye jamana ka dugukolo bɛ tila o fila de ni ɲɔgɔn cɛ c'est-à-dire patrimoine public immobilier de l'état ani patrimoine privé de l'état domaine immobilier privé de l'état ani domaine privé immobilier de l'état donc maintenant domaine immobilier public de l'état donc o tilalen don tilayɔrɔ fila ye donc o tilayɔrɔ fila a bɛ fɔ o ma ko domaine public dɔ ye domaine public immobilier naturel de l'état ani domaine public immobilier artificiel de l'état donc domaine public immobilier naturel ye jumɛn ye n'o ye état ta ye o ye bajiw ye o ye kɔbaw ye donc olu n'a ɲɔgɔnna caman a bɛ fɔ o de ma ko domaine public immobilier de l'état naturel de l'état hali kungo kɔnɔna baw yɛrɛ hali kungo kɔnɔna baw donc olu minnu bɛ yen olu ye état ta ye ni sariya kɛlen don ka minnu yamaruya k'u bila état ka bolo kan maintenant domaine public artificiel de l'état o ye siraw ani sirabaw ani canal ani nɛgɛ siraw donc olu a bɛ fɔ olu de ma ko domaine public c'est-à-dire immobilier artificiel de l'état oui
ala ka danni kɔfɛ adamadenw yɛrɛ ye min labɛn jamana yɛrɛ ye min labɛn k'a labɛn k'a lakɔlɔsi ni o bɛ jamana yɛrɛ ka bolo kan olu bɛɛ bɛ bila état sagoya bɔ olu la donc n'olu bɔra yen dugukolo yɔrɔ dɔw fana bɛ yen a bɛ fɔ o ma minnu kalifalen don collectivités la n'o ye maires ye a bɛ fɔ o ma olu fana ta bɛ taa fɔ yɔrɔ 2 la fɔlɔ ye domaine public immobilier des collectivités territoriales ani domaine public immobilier, domaine privé immobilier des collectivités territoriales. C'est-à-dire collectivité, domaine public immobilier public des collectivités territoriales, au lieu au fana au be boli ko ba munu be sigida la no ye maire la ka o commune kono ba munu be commune kono et sira munu be commune kono au domaine a fo de ma ko domaine public immobilier des collectivités territoriales. Ani espace vert mun fana be. Espace vert munu be lui espace vert donc amé dans c'est-à-dire baoni ko ba la domaine public immobilier naturel de l'État. Oui. Donc maintenant au domaine public immobilier artificiel des collectivités au fana be. Donc ani domaine privé des collectivités, domaine privé des collectivités moué oui collectivité yere État kelen do ka woro mun ta ka sariya ta ka woro dɔw di nin bɛ di collectivité ma nin bɛ di mairilakaw ma aw ta ye nin oubien titre foncier bɔlen do yɔrɔ dɔw kan mun immatriculé no o bɛ se ka bɔ hectare caman kan k'o bila mairilakaw ka bolo kan donc nin fana wɔrɔ bɛ ta ka di mairilakaw ma ko o bɛ bila mairie ka disposition kan o ye maire ta ye donc kɔw b'o cogo la donc ba minnu bɛ commune kɔnɔ olu ye domaine public immobilier des collectivités territoriales, mais domaine public privé des collectivités, lui, jamana yɛrɛ kelen do ka minnu di mairie ma ko affecté ni sariya ye k'u bila mairie ka bolo kan. Voilà, donc nin kɔni ye walawalali ye dugukolo yɛrɛ tilalen do. A sabanan dugukolo o fana ye yɔrɔ dɔ ye dugukolo fana bɛ ye mɔgɔ ta ye mɔgɔ minnu c'est-à-dire mɔgɔ kelen ou bien mɔgɔ 2 u yɛrɛ c'est-à-dire sariya kelen do ka jamana kelen do ka wɔrɔ minnu fana bila olu ka bolo kan o fana ye olu ta ye n'a fɔ an sigiyɔrɔ kɔrɔw c'est-à-dire sigida kɔrɔw la minnu kɔnna ka sigiyɔrɔ la donc ni wɔrɔ minnu immatriculé tɛ donc a bɛɛ bɛ don état ta la mais minnu b'a exercer a bɛ fɔ o ma ko droit coutumier olu ta fana y'u ka wɔrɔ o sigida wɔrɔw ye. D'accord, donc ni an ye a faamuya bakurubaya la an b'a ye k'a fɔ dugukolo a tilalen don nin tilayɔrɔ 3 ya bɛɛ jamana ta ye toute la terre appartient à l'État mais o fana kɔnɔna na tuguni ale fana walasa yɛrɛmarakafo nana décentralisation kɛra ka mara ka kalifa sigida mɔgɔw ma ni o ye collectivité territoriale ye yɛrɛmarakafo an b'a fɔ o cogo la donc dɔ fana bilalen don ka bolo kan walasa o ka se ka a ko ɲɛnabɔ mais o min bilalen de yɛrɛmarakafo mɔgɔw ka bolo kan ni o ye an mairelakaw ye papier diw sera kan dugukolo a bɛ a di cogo jumɛn na quelles sont les autorités habilitées à attribuer. Merci. Suntara n b'i fo i ka ɲininkali la dugukolo dini ko maire b'a di cogo min na o bɛ yen mais dugukolo di cogo ka ca dugukolo état bɛ se ka dugukolo di mɔgɔ ma maire fana bɛ dugukolo di mais maire tɛ se ka dugukolo di mɔgɔ ma fo dugukolo min bilalen don maire ka bolo kan maire ta tɛ dugukolo ye maintenant mais a tɛ se ka dugukolo di mɔgɔ ma fo dugukolo min bilalen don a ka bolo kan o kɔrɔ ye jumɛn ye sisan o kɔrɔ de ye k'a fɔ an bɔra k'a fɔ ko domaine privé immobilier des collectivités donc o ye état bɛ décision dɔw ta k'a fɔ ko bon maire oubien maire yɛrɛ bɛ se k'a laɲini k'a fɔ ale ka sigida la a mago bɛ yɔrɔ la pour que a ka sigida mɔgɔw bɛ se ka sigi c'est-à-dire nin yɔrɔ in na parce que u sigilen don yɔrɔ minnu na yɔrɔ commencera ka fa donc a mago bɛ yɔrɔ la pour que c'est-à-dire a bɛ se k'o yɔrɔ in di a ka mɔgɔw ma o bɛ se ka sigi cogo min na état bɛ se ka yɔrɔ dɔ affecté a la ni an bɛ commune urbaine kɔnɔna la n'o ye Bamakɔ ninnu ni duguba kɔnɔlaw ye mais burusi kɔnɔlaw la i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen u matriculé tɛ mais u bɛ sigida dugutigilakaw bolo o dugutigilakaw bɛ se ka yɔrɔ dɔ ta ka jɛ ka yɔrɔ dɔ fana fara ɲɔgɔn kan k'o di mairie ma donc mairie b'o immatriculé a tɔgɔ la donc mairie bɛ se k'o yɔrɔ de di mɔgɔw ma sinon maire tɛ se ka dugukolo di mɔgɔw ma parce que dugukolo tɛ maire bolo mais ni yɔrɔ min dira a ma a sago b'o la a b'o di
donc o kan ka di condition minnu na sariya minnu na a b'o di ni n'a ye wɔrɔw morcelé. Voilà, donc sisan san'an ka don kɔnɔ an b'a fɛ ni maire bɛ se ka dugukolo di komi an ka bi sigi b'o de kan responsabilité des collectivités territoriales maire lakaw ni yɔrɔ a bɛ kɛ cogo jumɛn comment et dans quelles conditions? Bien, n y'a f'i ɲɛna cogo min na maire bɛ dugukolo di cogo min na ni wɔrɔ bilala maire ka bolo kan a bɛ dugukolo morcelé, n'a ye dugukolo morcelé a b'a di ni concession urbaine ou rurale à usage d'habitation. A bɛ dugukolo di pour que mɔgɔw bɛ se ka sigi a la. Donc o papier in maire b'o délivrer mais o tɛ di fo sigida mɔgɔw ka i bɛ demande de adresser maire la k'a fɔ ne bɛ fɛ ka sigiyɔrɔ ɲini i ka commune kɔnɔ. Ni demande donna a fana tɛ di mɔgɔ ma mɔgɔ min ni sigiyɔrɔ kelen b'i bolo déjà dugu kelen kɔnɔ. Par exemple e suntara sariya jɛlen tɛ n'a ye k'a fɔ e ka maire ka sigiyɔrɔ d'e ma Bamakɔ yan nɔ c'est-à-dire concession urbaine à usage d'habitation di ɲɔgɔnna 2 délivrer la n'i ye demande kɛ ni fɛn t'i bolo donc maire bɛ kelen d'i ma i ka t'i sigi n'o ye donc parce que n'i nana demande kɛ enquête de kan ka kɛ donc k'a jira n'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ t'i bolo ka kɔrɔ ou bien i ka denbaya bɛ cogo di donc o enquête de bɛ kɛ pour que maire ka papier in d'i ma donc o ye concession urbaine ou rurale c'est-à-dire rural o ye burusi kɔnɔ maire bɛ se k'a di duguba kɔnɔ maire fana bɛ se k'a di donc a procédure de filɛ nin ye donc pour que maire ka o délivrer la. D'accord, mais o cogo kelen na sa monsieur le maire ni i y'a fɔ o cogo la an b'a fɛ ka dɔn tuguni mɔgɔ minnu bɛ yen nin waati in ni a y'a sɔrɔ sigiyɔrɔ b'u bolo i b'a sɔrɔ u ka dugukolo min b'u tɔgɔ la a bɛ taa 30 la. Non, n y'a f'i ɲɛna cogo min na sariya tɛ jɛn n'a ye cogo si la k'a fɔ commune kelen kɔnɔ sigida yɔrɔ kelen na e kelen ka dugukolo sɔrɔ maire ka lettre n ye lettre min tɔgɔ papier min fɔ i ɲɛna sisan n'u b'a fɔ o ma ko CES donc o ka di mɔgɔ kelen ma. Concession rurale à usage d'habitation ou concession urbaine à usage d'habitation. Donc o ye formulaire de o papier de donc ale 2002 on nana ni permis d'occuper de tun bɛ yen mais 2002 an ka fangaw jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya dɔ ta ka na concession urbaine ou rurale à usage d'habitation ka na o bila jamana kɔnɔ k'o papier dilan donc pour que maire bɛ se k'o papier délivrer maire de bɛ se k'o papier délivrer donc mais maire b'a délivrer mɔgɔ la fɛn tɛ mɔgɔ min bolo commune kelen kɔnɔ mɔgɔ kelen man kan ka sɔrɔ minnu kɛlen don ka 30 ni 40 sɔrɔ donc o man kan sariya tɛ jɛn n'o ye donc o man kan ka kɛ cogo si voilà. D'accord, commune kelen kɔnɔna na o tɛ bɛn. Commune kelen kɔnɔna la o tɛ bɛn sariya tɛ jɛn n'a ye o ka di mɔgɔ kelen ma. Ou bien fɔ n'i y'a san mɔgɔ bolo mɔgɔ min kɛlen don ka yɔrɔ dɔ san ni a bɛna a feere e ma o kɔni collectivité da t'o la. Ni collectivité da t'o la c'est-à-dire ni ne ye n ka permis san ni ne ye n ka concession sɔrɔ mairie bolo ni ne ye concession sɔrɔ n'a délivrer ne la donc a bɛ kɛ ne ta ye n bɛ se k'a di garantie la n bɛ se k'a feere mais mairie tɛ se ka a papier in bɔ parce que a papier in bɛ bi mairie tɛ a di ni an taara kuma ɲɛfɛla la n bɛna ye k'a fɔ i ka ɲininkali bɛna se o ma mairie b'a di a tɛ feere i ma a bɛ d'i ma pour que i ka sigi a kan mais i bɛ fɛɛrɛ dɔw de sara donc o fɛɛrɛ ninnu pour que o fɛɛrɛ ninnu bɛ tila yɔrɔ caman na hali budget national b'a ta sɔrɔ o fɛɛrɛ in na. O man ca kosɛbɛ. O fɛɛrɛ man ca. A bɛ dépend c'est-à-dire i bɛ commune min na conseil communal u bɛ cahier de charge dɔ d'i ma montant ye min ye i kan ka min sara o b'a déterminer o fɛɛrɛ kɔnɔna la. Par exemple concession rurale donc comme ne yɛrɛ ye burusi kɔnɔ mairie o délivrance ni i b'o papier ninnu di hakili la o kan ka kɛ 50 000 ɲɔgɔnna ye a wari man ca 1000. D'accord, o cogo kelen na sisan yala maire bɛ se ka lotissement kɛ lotissement kɛcogo la est-ce que o ni minnu bɛ wele ko géométrie est-ce que o ni géométrie bɛɛ kan ka jɛn ka o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walima géométrie kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen nɔ collectivités kan ka minnu ta walasa ka se k'u ka lotissement kɛ. Ok, merci. Ni problème fɛn fɛn ye bi suntara lotissement kɛcogo de don ni maire ka morcellement ou bien lotissement n'i y'a jateminɛ c'est-à-dire a bɛ ka kɛ cogo minnu na o de ye problème yɛrɛ yɛrɛ ye n filɛ ka papier kofɔlen min f'i ɲɛna o papier ninnu
mairie man ko papier délivrer o man ka di mɔgɔ ma tant que ni o lotissement in kelen tɛ sariya kelen don k'a fɔ cogo min na géométrie bɛɛ tɛ se mairie bɛɛ ni géométrie bɛɛ man kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ lotissement d'abord c'est-à-dire a diyagoyalen don fɔlɔ ni lotissement bɛ se ka na mairie la mairie bɛ se k'a laɲini ka lotissement demander n'a bɛ burusi kɔnɔna la a bɛ se k'a fɔ ka lotissement ɲini mais o tɛ se ka kɛ fɔ dugu o dugutigilakaw olu ka accord di mairie ma olu ka jɛn n'a ye k'a fɔ ko wa k'u sɔnna lotissement in ma maintenant olu ou bien ni maire de bɛn'o demande kɛ il faut que i ka urbaniste agréé o ka étude kɛ d'abord i ka demande fɔlɔ-fɔlɔ o bɛ adressé cercle service d'urbanisme na a bɛ fɔ o ma o demande olu bɛ autorisation préalable de d'i ma donc pour que ka maire autoriser a ka morcellement kɛ donc o b'a sɔrɔ a bɛ dugu min kɔnɔ ou bien a bɛ yɔrɔ minnu na c'est urbaniste agréé ou bien ni mairie ka demande don service état ka service urbanisme bɛ se ka o étude kɛ urbanisme privé agréé place la donc mais n'i ma état ka service sɔrɔ i diyagoyalen don ka urbaniste privé de ta a ka étude kɛ ka schéma d'aménagement communal ka plan dilan c'est-à-dire jiw bolisiraw espace vert c'est-à-dire ka fɛn bɛɛ détaillé a kɔnɔ ale ni géomètre expert olu de bɛ jɛ k'o baara in kɛ mais a tɛ se ka kɛ cogo si tant que urbaniste agréé ma étude kɛ i ka sɔrɔ k'u ka document fara ɲɔgɔn kan ka adressé cercle service urbanisme na olu ka autorisation préalable di olu ka autorisation préalable kɔfɛ n'aw nana baara kɛ tuguni papier in bɛɛ bɛ cɛ ka taa di n'i bɛ région na comme an bɛ collectivité n'i b'olu la c'est le gouverneur ale de bɛ autorisation définitive di pour que i ka se ka morcellement kɛ maintenant mais o morcellement i bɛna yɔrɔ minnu morceler o b'a sɔrɔ a plan déterminé len don ni parcelle hakɛ de bɛ sɔrɔ yɔrɔ in kɔnɔ donc ni espace vert de bɛ yan ni misiri de bɛ yan ni robinet bɛna cogo min na courant bɛ don cogo min na a bɛɛ détaillé b'a kɔnɔna la balondankɛlaw b'a la balondankɛnɛw b'a la kaburudo fana kaburudo bɛɛ prévoilen b'a kɔnɔ donc tant que ni o ma kɛ donc ni morcellement fɛn fɛn kɛla ni lotissement fɛn fɛn kɛla i bɛ taa sɔrɔ o lotissement o tɛ sariya kɔnɔ o lotissement tɛ sariya kɔnɔ donc o de ye problème gɛlɛmanba de parce que n'o tɛ lotissement na sumutara an b'a f'i ɲɛna n'i bɛ parcelle sa ko maire de y'a délivrer a ka dɔgɔ maire min bɛ a procédure respecter ko maire de y'a délivrer donc lotissement kɛ donc il faut que service urbanisme olu ka approuver et géomètre expert o ka kase ka y'a la donc IGM n'o ye géomètre yɛrɛ caman ka fɛnw bɛ fara yɔrɔ min na olu fana olu ka kase bɛ y'a la donc ni morcellement lotissement kɛra o sira fɛ donc je pense que maire ko ani papier n ye papier minnu ko f'i ɲɛna olu bɛ délivrer la donc a tɛ kɛ problème ye. d'accord monsieur le maire o cogo kelen na an da sera balondankɛnɛw min ye espace vert ye fo ka taa se misiriw ma ani kaburudon yɛrɛ mais an b'a ye tuguni yɔrɔ camanw na minnu bilara ko balondankɛnɛw don espace vert ninnu an bɛ k'a ye tuguni o yɔrɔ ninnu ni an y'an ka commune urbaine ta k'a lajɛ duguba kɔnɔnaw i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw fɔ ɲɔgɔn bɛ na sigidala mɔgɔw ni maire lakaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que yɔrɔ mun ye espace vert ye o bɛ tila tuguni an b'a ye kuma caman na o yɔrɔ ninnu bɛ feere. Suntara an y'o de f'i ɲɛna parce que ni munumuna cogo cogo a bɛɛ bɛ na o maire kelen ninnu de kan o maire ninnu lotissement fɔra ko k'a kɛ sariya la cogo minnu na n'i bɔra o sira fɛ donc bɛɛ bɛ na ye k'a fɔ sigida la donc nin yɔrɔ in réservé la balontan kama nin yɔrɔ in réservé la misiri kama donc nin yɔrɔ in réservé la kaburudo kama ni maire nana k'a b'o yɔrɔ morceler tuguni plan bɔli kɔfɛ donc a ka kan c'est-à-dire sigida mɔgɔw aw ka se fanga la fanga taga yɔrɔ la pour que maire bɛ ka baara minnu kɛ a bɛ se ka baara ninnu najɔ cogo minnu na. bon o sariya ta sira fɛ sisan nɔ o fanga an kan ka wuli ka se fanga ma o ye fanga jumɛn ye. ni maire ye o baara ninnu daminɛ fɔlɔ-fɔlɔ la donc ni parce que ni kiiri fɛn fɛn bɛ foncier la donc a bɛ se tribunal de la donc o bɛ se ka maire yamaruya a bɛ ka baara min kɛ a k'a lajɔ o ye ni solution ma sɔrɔ la sinon fɔlɔ-fɔlɔ la maire bɛ baara kɛ parce que maire fana mɔgɔw bɛ maire sanfɛ n'a ye nin baara ninnu daminɛ i b'a ɲɛmɔgɔw wele n'an bɛ burusi kɔnɔ communew na olu rattachelen don préfet la n'o ye cercle
commandant ye donc n'i ye waleya la se commandant baw ma mairie bɛ ka nin kɛwale baara ninnu kɛ a bɛ se k'a wele a bɛ baara minnu na a k'a baara jɔ donc n'an bɛ Bamakɔ yan nɔ i bɛ gouverneur écrit donc k'a fɔ gouverneur na nin baara in ni plan bɛ tan donc a ka nin lajɔ maintenant pour dire que gouverneur k'a da don o la pour que préfet k'a da don o la o b'a sɔrɔ fɔlɔ de n ye morcellement kɛcogo min f'i ɲɛna donc a passera o sira de fɛ parce que n'e ma passe o fɛ donc gouverneur bɛna mun b'a jira gouverneur la ou bien mun b'a jira commandant ba la ko maire bɛ ka nin morceler ko nin ye misiri ye maire bɛ ka nin morceler ko nin ye balontan terrain ye mais n ye lotissement sira min f'i ɲɛna donc n'i bɔra o sira fɛ ni maire nana k'a b'a morceler il suffit seulement parce que o plan o b'a sɔrɔ préfet ninnu bɔra o bɛɛ kalama déjà o papier ninnu approuvé la service caman fɛ donc il suffit seulement préfet ka plan ta a bɛ maire wele k'a lajɔ donc o kama n sinsinna lotissement in kan i ka bɔ a sira jɛlen fɛ. d'accord o kɔfɛ sisan an b'a fɛ k'a dɔn est ce que mairie yamaruyalen don ka dugukolo feere. Sunjata y'o de f'i ɲɛna mairie patrimoine an fɔlɔfɔlɔ la dugukolo minnu kalifalen don mairie la donc o dugukolo ninnu mairie ta don mais mairie b'a ɲini de pour que a k'a di mɔgɔ ma mais mairie t'a feere mɔgɔ ma mairie t'a feere ko i kana dugukolo san mairie yamaruyalen tɛ ka dugukolo feere ma parce que ale bɛ yɔrɔ de ɲini a bɛ affecté mairie la pour que a ka commune denw ɲini u ka sigi a la par exemple n'i ye commune 3 jateminɛ commune 3 bɛ Bamakɔ yan nɔ mais ale sigida kun fara kosɛbɛ mais waati la olu y'a ɲini k'a fɔ ko commune 3 fara u y'a ɲini jamana fɛ jamana ka yɔrɔ dɔ d'u ma commune 3 Banankɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen o affectera commune 3 la commune 5 filɛ ale bɛ commune 5 fana olu y'a laɲini i ta ye yɔrɔ dɔ affecté olu la fɔ Mutugu la o bɛ ressort wɛrɛ la maintenant c'est pour dire que yɔrɔ bɛ di maire de ma donc pour que a k'a di a ka population mɔgɔw ma u k'u sigi donc a ti d'a ma i k'a feere u bɛ fɛɛrɛ minnu fɔ k'i ka olu sara o fɛɛrɛ ninnu donc o ye yɔrɔ bɛna aménager cogo minnu na donc mairie parce que mairie fana ni ale ko k'a ka taa sigi fo ale ka a loti de k'a morceler ka courant ni jiw bɛ se ka na la cogo min na k'a viabiliser donc a bɛ sɔrɔ ka a di mɔgɔw ma donc o bɛ kɛ fɛɛrɛ de la donc a bɛ fɔ aw ka fɛɛrɛ minnu sara fɛɛrɛ ninnu de bɛ kɛ k'o couverture kɛ donc sinon o tɛ feereli papier maire man kan ka dugukolo feere mɔgɔ ma. Très bien. Voilà. Merci bien monsieur le maire. Mais o kɔfɛ sisan a bɛ min wele ko droit coutumier ni o ye an ka laada sigiyɔrɔw ye dugu kɔnɔnaw na est ce que sariya ye mun fɔ aw maire lakaw bolo ni y'a mɔgɔ sigilen bɛ yɔrɔ la ni aw sera a yɔrɔ ma est ce que o tigilamɔgɔ ninnu ka hakɛ a bɛ segin u ma cogo jumɛn de droit coutumier. Sundara merci an ka jamana kɔnɔ Mali la droit coutumier reconnu non hakili la k'a fɔ an ka code domanial foncier article 42 o bɛ droit coutumier reconnu k'a fɔ ko Mali kɛlen don ka ko ladɔn mɔgɔ minnu sigilen don u sigiyɔrɔ la ka kɔrɔ n'u bɛ sɛnɛ kɛ u ka dugukolo kan san ba yiriwa n'u bɛnbakɛw ye sɛnɛ k'a kan olu ta u ka dugukolo ye mais comme n y'a f'i ɲɛna ko dugukolo bɛɛ ye jamana de ta ye hali o droit in na ni jamana bɛ fɛ ka o yɔrɔ in immatriculer k'a fɔ k'a bɛ titre dilan ou bien a b'a minɛ ka fɛn dɔ k'a la donc titre in tɛ dilan yɔrɔ la cogo si tant que procédure dɔw bɛ yen n'olu ma kɛ c'est à dire sira dɔw bɛ yen jamana b'olu de kɛ o ye ka procédure contradictoire kɛ ka taa lajɛ nin yɔrɔ in filɛ mɔgɔ minnu b'a la yan yɔrɔ in na u sigilen don u bɛ ka n'a sɔrɔ droit coutumier tɛ yɔrɔ in kan n'a sɔrɔ mɔgɔ sigilen t'a yɔrɔ la mɔgɔ ta tɛ mɔgɔ bɛnbakɛ ta tɛ ou bien i mɔkɛ ta tɛ u sigilen dɔ la u bɛ k'a sɛnɛ olu b'o vérifier n'u nana ye k'a fɔ nin yɔrɔ in filɛ nin ye nin kabila ta ye nin ye nin dugu ta ye nin bɛnbakɛw de tun bɛ nin sɛnɛ donc u b'o ressorti c'est à dire k'o reconnu donc ni a kɛ an ka minɛ donc u b'a minɛ ka sɔrɔ k'i récompenser sinon a man kan ka bɔ titre tɛ bɔ yɔrɔ kan cogo si ni sɛgɛsɛgɛli ma kɛ k'a kɛ k'a fɔ n'a sɔrɔ dɔ de tɛ ka baara kɛ yɔrɔ in na soit ni lettre permis d'occuper bɔlen t'a kan soit ni lettre d'attribution t'a kan soit ni n bɔra ka constitution urbaine ou rurale min fɔ n'a sɔrɔ o dɔ bɔlen t'a kan donc o sɛgɛsɛgɛliw de bɛ kɛ. Merci. D'accord. Donc là an b'a fɛ ka laban ni min ye o de ye min kɛlen don an dalaminɛkala bi ni o y'an bɛɛ jɔrɔ ko ye k'an sera jamana in kɔnɔ min wele ko spéculation foncière ni o ye dugukolo ŋanamu ye maire lakaw bolo an b'a a bɛɛ da aw maire lakaw kun est ce que mais an bɛ ka a da aw kun
est-ce que aw yɛrɛ nɔ fana tɛ dugukolo ŋanamu na n'o ye spéculation foncière ye. Suntara merci beaucoup. N'i ye o fɔ n ɲɛna a diyara n ye, n y'o ɲininkali kɛ n na. N m'a f'i ɲɛna spéculation foncière dugukolo ŋanamuni bɛɛ sen b'a la mais maires olu sen belebeleba b'a la. Ni dugukolo ŋanamuni cayalen bi kosɛbɛ kosɛbɛ maires sen b'a la. Hali komandanakaw c'est-à-dire an ka sous-préfet préfet olu bɛɛ sen b'a la parce que dugukolo dibaga cayara a bɛ di condition bɛɛ la. Donc maires sen b'a la cogo di? Parce que maires sen bɛ dugukolo ŋanamuli la parce que mairie kan ka sɔrɔ kɛ fɛn minnu na bɛɛ kɛlen don k'a fɔ k'a ɲɛsin ko dugukolo. Ne yɛrɛ filɛ sisan n'i bɔra sisan hali n'i bɔra carré kɔnɔ dɔ b'i wele monsieur le maire n ka dugukolo bɛ min? Ne bɛ tile k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna dugukolo tɛ mairie ta ye. Donc mais mɔgɔw hakili la ko maire de ta ye dugukolo ye. Alors que maire tɛ se ka dugukolo di mɔgɔw ma n'a ta tɛ yɔrɔ min. Bon ni maire nana bonya k'a fɔ yɔrɔ min yɛrɛ dira olu ma o t'olu bɔ tuguni fo olu bɛ taa bi yɔrɔ wɛrɛw kan. Donc n'i ye maire sen n'i y'a ye n b'a fɔ maire sen bɛ dugukolo ŋanamu la kosɛbɛ parce que u bɛ morcellement kɛ condition minnu na o condition ninnu de b'a to mankan caman bɛ na ye dugukolo ko la. Ni e kan ka lettre di dɔw ma nin yɔrɔ in na e taara nin yɔrɔ morceler souvent i bɛ taa yɔrɔ dɔw morceler o b'a sɔrɔ hali titre foncier maire bɛ taa yɔrɔ dɔw morceler o b'a sɔrɔ titre foncier b'a yɔrɔ la parce que a fɔra ko ka procédure min kɛ o t'o respecter. O ma sɛgɛsɛgɛ dɛ la o ma sɛgɛsɛgɛ. An bɛ k'a fɔ yɛrɛ est-ce que o ni agence immobilière yɛrɛ fana jɛmankan tɛ ni ŋanamu ye? Bon maire ni agence immobilière n'i ko ko u jɛmankan don an bɛ se k'a fɔ u jɛmankan don. Parce que agence immobilière ninnu olu b'a fɔ u ta ye yɔrɔ ye souvent dɔw b'a fɔ u ta ye nin yɔrɔ ye ni titre foncier b'i bolo yɔrɔ la i bɛ se ka maire wele maire ka na morceler mais morcellement tɛ problème mais morcellement de bɛ sariya dɔ de bɛ morcellement na maire e man kan ka sɔn ka mɔgɔw ka dugukolo morceler hali ni titre foncier nana d'i ma sariya kɛlen don k'a fɔ i k'a kɛ cogo min na donc n'i ma b'o sira fɛ. Parce que ni agence immobilière nana k'a fɔ nin y'olu de ta ye les promoteurs immobiliers nin yɔrɔ ye olu de ta ye u ka titre foncier filɛ nin ye an bɛ fɛ an ka nin yɔrɔ in morceler donc mairie e bɛna i bɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛ i bɛ bɔ procédure normale de fɛ o ka bɔ a la min ye problème ba ye i bɛ taa sɔrɔ dugutigilakaw dugukolo parce que dugutigilaka ninnu dugu tilalen don kabilaw de. I bɛ taa sɔrɔ kabila caman bɛ yen ni kabila ta ye ni dugukolo ni kabila ta ye ni dugukolo ye kabila dɔ bɛ wuli dugu ɲinama ma ka na fɔ bon maire ni y'anw ka kabila ta ye anw bɛ fɛ i ka nin hectare hakɛ morceler maire fana bɛ taa dɔrɔn a b'a morceler a tɛ fosi ɲɛɲini alors que o ma fɔ a fɔra de o dugu la sanni i k'a morceler d'abord i ka dugu conseiller village c'est-à-dire i ka dugu ka avis sɔrɔ o ka autoriser fɔlɔ et après i ka conseil communal n'o ye mairie conseil ye olu ka avis d'i ma ka olu ka avis i ka olu ka avis sɔrɔ pourquoi olu sariya kɛlen don k'olu fɔ mais maire fosi tɛ yen ko minnu bɛ bɔ o sira fɛ mais n'i bɔra o sira ninnu fɛ i bɛ taa sɔrɔ très généralement i bɛ sariya respecter. D'accord. Voilà monsieur le maire bi kɔni n bɛ dan siri an ka bi jamukan na an b'a fɛ nin kuma in kɔni minnu fɔra a kɔnɔ a ka se ka minɛba la walasa mɔgɔw ka se ka lafiya kɔnɔ o la i da sera spéculation foncière min ma ni o ye dugukolo ŋanamu ye kɛlɛ min bɛ bɔ a kɔnɔ ni ala sɔnna don nataw la a ka jamukan man di sariya bulon an na ɲɔgɔn sɔrɔ ani jujulakaw na se ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ni dugukolo ŋanamu kɛra a papier bɔra yɔrɔ min na sɛgɛsɛgɛli min b'a la kiiri bɛ tigɛ sira minnu fɛ ni ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ an jankɛ o la ani juju bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka walawalani kɛ nin na o mun aw mun sɔgɔlen bɛ Cherifla Jabaranin Sora nin waati an ka foli ani waleɲuman bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ko ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu.